Wagati fila di ma bɛɛ lajɛlen folen don an bɛ alamisadonya la jouer kalo tile 21 san 2022 an b'a fɔ aw bisimila an ka don kibaru kɛnɛ kan kibaruya minnu sera ma olu y'a yira k'a fɔ ko sɔgɔmada in na 5 heures du matin fan fɛ ko Forosati mɔgɔw kɔni ka poste kɔrɔ dɔ kɔni bɛ Kolokani ko o kɔni attaqué la sɔgɔmada in na kibaruya minnu sera ma olu y'a yira k'a fɔ ko jatigɛwale taaba mɔgɔw kɔni taara ni poste in kɔni attaqué ko gendarme 3 kɔni tora ko in na wa kelen yɛrɛ kɔni tununnen don maa yɛrɛ to o fan dɔ hali bi ni attaque in kɔni kɛra maa t'a dɔn maa sugu kelen minnu don nka a yela k'a fɔ ko jatigɛwale taaba maa dɔ kɔni don k'u kɔni nana ka tiɲɛni kɔni don maa ninnu kunna tiɲɛni kɔni kɛra yen nɔ kosɛbɛ kɛra minnu sera ka d'a ma ko la o ye nin ye ni ko wɛrɛ min bɔra la an bɛ ala dɔnna o kalama o kɔfɛ kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka dɔ ma tɛ dɔwɛrɛ ye a yira k'a fɔ ko Masina Tɛnɛku sira min kɔni bɛ yen nɔ ko ni samiya yanfan in kɔni na ko a ma nɔgɔ cogo si la barisa ni san kɔni nana san fanga b'a la ka bonya kojugu o kɔnɔna la ji kɔni fana b'a la ka yɛlɛ o b'a to maa minnu kɔni bɛ bɔ Masina ka taa Tɛnɛku ani ka bila Jafara bɛ kɔni sira la a yela k'a fɔ k'olu mɔgɔ kɔni ka tɛmɛcogo b'a la ka gɛlɛya k'u bɛ kɔni bɛ se ka tɛmɛ fɛn kelen min na ko fo n'u kɔni ye bateau sɔrɔ ko n'u ye bateau sɔrɔ bateau de kɔni bɛ se k'u latɛmɛ nin wagatinin na ko ka bɛɛ lajɛlen ladɔnniya maa kɔni bɛ u ye fan fɛ u k'u janto u yɛrɛ la maa kana sira kɔni traverser ten i yɛrɛ ma bilen fo i ka tɛmɛ bateau kɔni sira fɛ o kɔfɛ kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka d'aw ma a yela k'a fɔ ko Yoroso commune dɔ kɔni bɛ yen nɔ n'a bɛ f'o ma ko Bura jatigɛwale taaba maa dɔ kɔni bɛ yen nɔ olu b'a la k'u ka sariya kɔni ta k'a bila yen dugula mɔgɔw kan barisa a yela k'a fɔ ko yen baganmaralaw ani sɛnɛkɛlaw kɔni tun bɛ mankan dɔ la u ni ɲɔgɔn cɛ jatigɛwale taaba maa minnu kɔni bɛ yen nɔ k'olu kɔni kɛlen don ka yen k'u sago ye barisa u b'a la k'u ka sariya bila u kan n'u ye min fɔ u b'o de kɛ Bura kɔni kelen tɛ barisa a yela k'a fɔ ko Sahuri Taso Sanwa ani Wafuruma ninnu kɔni commune minnu kɔni bɛ Yoroso kɔni kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko yen maaw sɛgɛnnen don kosɛbɛ jatigɛwale taaba maaw fɛ barisa u b'a la k'u ka sariya bi u kan Bura kɔni ye commune ye a yira k'a fɔ k'a bɛ san 2 bɔ ko autorité administrative foyi tɛ yen nɔ jango a politique kɔni ma o kɔnɔna de b'a to yɔrɔ in kɔni kɛlen don jatigɛwale taaba maaw kɔni sago ye nin wagatinin na u mako bɛ dɛmɛ la a yira k'a fɔ fana ko Bura yɛrɛ kɔni ni Burkina Faso ni ɲɔgɔn tɛ 15 km dɔrɔn de b'u ni ɲɔgɔn tɛ o b'a to dugu in kɔni bɛ wo kɔnɔ dɔɔni o kɔnɔna la k'u mako bɛ dɛmɛ na barisa o fana sɛgɛnnen don nin wagatinin na kosɛbɛ o kɔfɛ kibaruya laban b'an bolo ka dɔ ma o tɛ dɔwɛrɛ ye a yira k'a fɔ ko Banba ale ni Temera olu kɔni tun ye lase dɔ bila min ye k'a yira k'a fɔ ko a bɛ wagati jan bɔ olu kɔni t'a la ka se ka appel téléphonique kɔni kɛ o kɔnɔna la Malitel mɔgɔw kɔni sera ka u ka technicien kɔni bila ka taa min ye ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ labɛn ninnu maa ninnu kɔni bɛ se ka appel téléphonique kɔni sɔrɔ cogo min na barisa a bɛ wagati jan bɔ u t'a la ka se ka fan wɛrɛ lasɔrɔ o b'a to jatigɛwale taaba maaw kɔni tun bɛ taa binganni wale ta k'a suma maa yɛrɛ tɛ bɔ a kalama barisa n'i y'a mɛn i bɛ maa kɔni bɔ ko kalama o y'a sɔrɔ téléphone juru kɔni b'aw ni ɲɔgɔn cɛ walima moyen dɔ bɛ yen nɔ min b'a to i bɛ mɔgɔ dɔ wele ka lase k'o tigi o kɔnɔna la ko Temera kɔni Banbakaw kɔni tun bɛ nin kɔnɔna la a bɛ kalo 6 ɲɔgɔn na bɔ ninnu kɔni tun tɛ appel kɔni sɔrɔ réseau foyi tun t'u ka yɔrɔ la nka Malitel mɔgɔw kɔni sera ka fɛɛrɛ dɔ kɔni labɛn min kɔni b'a to u kɔni bɛ se ka réseau sɔrɔ nin wagatinin na kibaruya minnu tun b'an bolo ka d'aw ma bi o ye nin ye an b'a fɔ aw